bon ni jɔ jateminɛ ka yɛlɛma fanba bɛ boli ne ka kɛ fɛn fɛn yɛrɛ t'a dɔn bɛ ka min yɛrɛ fɛ yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ donc c'est une contradiction fondamentale an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na tu sais i b'a dɔn c'est comme i b'a dɔn wagati kɛra débat dɔ nana wuli démocratie ko kun kan k'a ye mun ye Mali démocratie ouais ni tiɲɛni tɛ k'a ma fɛn ye Mali i m'a fɔ ten mais olu ka démocratie daminɛ olu bɛ k'a daminɛ wagati jumɛn a démocratie maa mun b'a fɔ u b'a daminɛ ka taa Musa Fanga binni minnu nana fanga ta Musa Fanga kɔfɛ oh mais n'i y'a f'u ɲɛna i m'a ye o la i b'a dɔn k'u t'a dɔn parce que n'i y'a f'olu ɲɛna ko a min fa bɛ yen walima k'a min mɔkɛ bɛ yen ko ka kɔrɔ ni démocratie o tɛ yen koyi a tɛ yen a si mɔkɛ tɛ yen min ka kɔrɔ démocratie a si mɔkɛ tɛ yen. Ni kuma in nin ma faamu dɛ. Tu sais, i bɛna fɛn dɔ de f'i ye e mana mɔgɔ dɔ y'o kan to ko la démocratie à l'occidental hey mais est-ce que o de o min o tɛ tiɲɛ yɛrɛ hey anw arabu fagajɛw anw donna ɲɔgɔn na a bɛ san baw de bɔ koyi donc an tabiya a cogora ɲɔgɔn na de a donna ɲɔgɔn na de an ka kanw bɛ ɲɔgɔn na cogo min na dɛ an ka tabiyaw bɛ ɲɔgɔn na ten an ka kow donna ɲɔgɔn na ten bi an bɛ ka min wele ko an ka kɔrɔlen dɛ o kɔrɔlen tun bɛ dɔ fana bolo yen anw banna kɔrɔlen dɔ la dɛ dɔw tun b'o kan san 100 bi an b'o k'o de waso ni tiɲɛ yɛrɛ ye. mais mun nana démocratie mun ko an ma de k'an bɛna baara sɔrɔ an bɛna kɛnɛya sɔrɔ n bɛ ka min f'i ye. Musa tile waati mɔgɔw tun bɛ mɛn sara tɛ sɔrɔ saraw bɛna sɔrɔ. n bɛna min f'i ye. dugu bɛna dilan ka ɲɛ mais o ma sɔrɔ dɛ. n bɛna min f'i ye. n bɛ ka kuma de ɲɛ f'i ye quoi. n ko diɲɛ kɔnɔ bi k'a fɔ nin de ye farafinya ye i bɛ t'o ta yɔrɔ jumɛn u bɛ ka ba arabuya min na u bɛ taa ta arabula tuguni. u bɛ taa ta Egypte. awɔ e m'a faamu wa u bɛ ka arabuya la gosi yɔrɔ jumɛn Maka nka u bɛ ka mun ɲini ko y'an tabiya yɛrɛ ye u bɛ t'o ta fo bi Egypte arabuya kɔnɔ yen tugun o de kama n k'i ma ni ne bɛ kuma ni n k'i ma dɛ n ko anw ka mɔgɔninfinya bɛ nin de kɔnɔ quoi an bɛ fɛnw de kɔnɔ an tɛ fɛn minnu sugu dɔn diɲɛ kɔnɔ démocratie min n'an filɛ k'a fɔ de jamana dɔw de y'a kɛlɛ k'u yɛrɛ fɛ yen u yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ ka bɛn a la de o de ye jɔnya b'u fɛ yen o de ye masaya b'u fɛ yen famala c'est-à-dire que masaya o de y'a b'u fɛ yen o démocratie tacogo dɛ o de nana ta anw bɛnbakɛw fɛ ka kɛlɛ kɛ ni démocratie tabiya ye k'an bɔ jɔnya kɔnɔ an ye kɛlɛ kɛ ni démocratie tabiya de ye ka bɔ k'an ka indépendance sɔrɔ. mais o de labɛnnen don ka nin baabu kɛ dɔ fɛ mun ko démocratie ma mago ɲɛ Mali la. yanni an ka t'o la fɔlɔ u ka nin yɔrɔ faamu fɔlɔ e bolo k'u tulo tɛ kumakan na de wa n b'a fɔ n bɛna min f'i ye k'an bɔ jɔnya kɔnɔ démocratie ye tabiya min da diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ kɛra n'o de ye k'an bɔ jɔnya kɔnɔ. mais an bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ ni parti minnu ka wulikajɔ ye a parti dɔ min tun ka bon n'a bɛɛ o de bɛ wele ko RDAO n'o ye Rassemblement démocratique du peuple africain. dɔw ko élection ma kɛ ka Modibo sigi. bon élection ma kɛ ka Modibo sigi élection kɛra ka Modibo sigi olu ka kuma kɔrɔ ye jumɛn ye parce que o Modibo min filɛ nin ye a kɛra député faransi ka kɛ secrétaire d'État faransi ka tila ka élu comme député farafina tɔgɔ la yan an ka député fɛ ka tila ka élu ka kɛ maire ye ka tila ka parti k'a désigner ka k'a ka cɛbɔ ye o cɛbɔ kɔnɔna na a ka kɛ élu ka kɛ député o député kɔnɔna na a ka élu ka kɛ Mali ani Sénégal faralen ɲɔgɔn kan n'a tun bɛ wele ko fédération du Mali
o ɲɛmɔgɔ ye olu ko kama olu ka mun wele ko élection a ye kelen ka fédération ci a ye Mali ɲɛmaya mun kɛ ko démocratie kinbɛli kɛ minɛn fɔlɔfɔlɔ o ye tarata ye ka kala ta k'i sigi ko Mali la bolo sigi o ma kɛ ka sigi o ma jɛ cogo jumɛn o wagati kalata kun ka kan ni jɔn de cɛ parti min tun bɛ yen nɔ parti kelen de don congrès kɛra ka mɔgɔ min désigné ka o tigila mɔgɔ bila yen k'a fɔ k'a ka continuer n'a ye parce que dɔ de bɔra c'est-à-dire dɔ de bɔra a la mais fanga min dira a ma fɛn ma b'o la o parti ma élection ma kɛ ka sigi o wagati élection ko kuma jumɛn tun bɛ yen parce que coup d'état kɛra août la hein le 20 septembre congrès kɛra 20 septembre congrès kɛra le 22 an ka indépendance proclamera maintenant élection est mun ye n ko élection texte b'a yira de k'a fɔ ko yɛrɛli bɛ se ka kɛ bɛnkola bɛ se ka kɛ walima tɛgɛwolo bɛ se ka kɛ olu ka mun de wele ko élection c'est pourquoi ne k'i ma n k'a ka jamana in kɔnɔ yan n'i ye maa lamɛn ko cɛkɔrɔba don wa walima k'a lamɛn k'a kalannen don wa mais i b'i fu de la o ne pas ka fu fu fɔlɔw de don ne b'u dɔn de e bolo ko tɛ de don parce que mais ni fi o yo a wolo ka dia ma o kun jalan di parce que débat ko na ko ni ndehine mo ko shidi la bli ile ni sigi fem pe la ti ba do nga fo ko jabana ngo na wi mo ko kala na ka ni sigi kuma quoi clé de fe fem ngara encore ama mere ha ibna muro kile boro bo wena ana tsorbo am tani boro ke ri tsorno c'est d'abord pas do la c'est pas possible parce que il va calmer quoi à la une de drapeau d'aucun pour la culture là en organisé en 2 semaines ou une semaine mais 10 jours quelque chose comme ça à Karakabe le 20 septembre le mois mon à Karakabe 20 septembre mois à Karakabe 20 septembre mois parce que congrès ni mourbo désigné kaka continuer fanga au Karakabe le mois on croit kawarani au kunana kunche drapeau min dira peuplement par la culture là nankla wo drapeau yɛrɛ wolo sigilen kɔfɛ k'o di bɛn ko bɛn k'o di jamana kantigi ma ko an mago bɛɛ ko ka drapeau turu Kidal hein ne o bɛn minɛna o minɛlen kɔfɛ a bɛ jouer don min na drapeau bɛ bɛri na n bɛ ka kuma radio la n bɛ ka drapeau minɛlen n bolo kelen téléphone bɛ n bolo kelen la n bɛ ka kuma radio FM sanfɛ k'a fɔ n bɛ an ma nin faamu dɛ drapeau bɛ bɛri na bɛɛ ni jugement ma kɛ don o ma ɲa dɛ drapeau tigi de don an t'a to drapeau ka se Kidal pour que n'an ka minɛ o de kama ne ko n ko ɲama an ti baara kɛ n'olu bilen an ka jamana ninnu kɔnɔ an ti baara kɛ n'olu fɛn ninnu bilen. mais ni politigimɔgɔw tun y'a kɛlɛ ni se jamana kɔnɔ denw. n bɛ fɛ ka min de fiyɛ dɔrɔn politigimɔgɔ ye jɔn de ye jɔn de don. mun ye mara kɛ députés ni ministres ani présidents tɔ ninnu. lamɛnbagaw c'est à dire an ka jamana kɔnɔ yan politigimɔgɔ dɔw de tɛmɛna yan quoi mun ye Modibo Keyita n'a jɛw ye. Jɔn n'u kɛlɛ de jɔn ye tiɲɛni don jamana kɔnɔ e ka lajɛ o malidenw bɔra ka taa boulevard kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ yɛlɛma ka don fanga tagabolo la o donni ma Ibrim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ a la gouvernement yɛrɛ nana se yɔrɔ dɔ la fo gouvernement tɔ tora mɔgɔ joli ye mɔgɔ kelen premier ministre kelen Boubou Cissé a ma kɛ ten mɔgɔ tɛ ka sɔrɔ ka don mais o y'a sɔrɔ min bɛ kiirijugu tigɛ la min bɛ ka mɔgɔw namara impôt ni minnu bɛ ka fɛn jamana administration kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ olu bɛ taa jɔ de a wagati min na an b'o kunkolo foroki ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ni fɛn kirikaraw la o kiirijugu jɔra a wagati de tiɲɛni de jɔra a wagati o y'a sɔrɔ an bɛ ka ɲɔgɔn kunkolo forokiw k'a fɔ ko jamana tacogo ma ɲi président kan ka yɛlɛma o minnu bɛ ka olu tiɲɛni ninnu kɛ a ye mun solution sɔrɔ o la o donni ma o n'a jamana wuluka n'a bɛɛ a bɛɛ an filɛ nin ye fɛn min kɔnɔ sisan tiɲɛni minnu bɛ sen na bɛɛ jɔrɔlen don e bolo k'a ye dɔ bɔ suɲɛnikɛlaw minnu bɛ forobacaw kɔnɔ olu ka kɛcogo la de se jumɛn sera olu ma mun bagabaga b'olu kan mun tɔɔrɔ b'olu kan mun ɲɛsinnen olu ma mun fɛɛrɛ tigɛ olu ka ko la
surafɛn minɛna baw ni surafɛn jilajuguba minnu bɛ yen bingalikɛlajuguba minnu bɛ yen kiri sanajuguba minnu bɛ yen minnu bɛ yen kuma bɛɛ n'olu bɛ fɛ ka jamana ta taji la ka jamana kiri ta taji la ka jamana fanga ta k'a don namakɔrɔ ka taa sɔrɔ u mago tɛ minisiri u mago tɛ député la u mago bɛ u ka nafolo ka bɔ dɔrɔn ka minisiri ni député k'u sago ye minisiri k'u sago ye olu mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu ta la jɔra cogo di mankan b'an wele Ibrahim Boubacar Keïta ko mankan to senna pendant 9 mois o 9 mois kirijugu de jɔra suɲɛni de jɔra namara dɔ de jɔra bigali dɔ de jɔra mun jɔra est-ce que o kule minnu tun bɛ ka kɛ boulevard sanfɛ o n'olu tiɲɛnikɛla minnu bɛ tiɲɛ na ka jamana firi e bolo k'u bɛ ɲɔgɔn sira de an ka jamana bɛ nin réalité kɔnɔ c'est comme an nana jamana tiɲɛni bɛ dan ko politique mɔgɔw quoi comme si n'a fɔ muso min bɛ yen nɔ n'o tun bɛ taa a yɛrɛ feere campagne kɛyɔrɔ la ka tafe bolo 400 minɛ o t'a dɔ ye comme si n'a fɔ cɛmanin minnu bɛ wuli ka taa baramaw minɛ ka don mɔgɔw kan nɛnkɔrɔja kuma n'a fɔ o t'a dɔ ye n'a fɔ ni maa min tun kɛra tiɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko waɲɛ man ɲi wagati min na an b'olu ko ninnu kɔnɔ an bɛɛ tun tɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛlɛ k'olu kɛ fasoden jugu ye an b'o kɛ ka siɲɛ joli an ye joli sanctionné yan k'a fɔ ko non i ka fanga taabolo man ɲi donc an tun ye mana kelen min d'i ma an b'a gosi la an sera k'o kɛ yan fanga dira an minnu ma n'o y'an jamana kɔnɔ an sera k'o kɛ yan fu de b'u kanto minnu nana ni démocratie ye olu de ye minnu nana démocratie u bɔra sanfɛ de ko hakɛ to u bɔra sanfɛ ka tune démocratie olu de armée bi olu de armée bi des fonctionnaires milliardaires pour la démocratie tile la ko démocratie jumɛn ne bɛ ka démocratie ko kuma min f'i ɲɛna ne ko ma n ko ma daminɛ bi quoi ne k'i ma daminɛ bi e ka n'o waati jumɛn ma k'a daminɛ ne ko n k'u wolola u fa wolola ka taa sɔrɔ a m'a kɔnɔ ne bɛ k'o f'i ɲɛna depuis an mana panasi ta a m'a kɔnɔ yan an b'a démocratie in kɔnɔ yan n'i y'a fɔ e bɛ sigi kabini Modibo tile an bɛ démocratie la olu da donna politique la ni démocratie de ye ni démocratie tun tɛ u tun tɛ se ka don politique la yɛrɛ olu yɛrɛ kalanna ni démocratie ye ni démocratie tun tɛ se ka kalan yɛrɛ u tun tɛ se ka kalan yɛrɛ démocratie valeur minnu b'a la qui sont les valeurs universelles o de kama u ye sira sɔrɔ ka kalan o de kama sira sɔrɔla k'u ka jɔnya bɛ yen o de kama sira sɔrɔla sisan cɛ ko hadamadenw ka mɔgɔninfinya mɔlɔnw ka bɔ yen k'u ka jɔnya bɛ ka bɔ yen a kɛra ten de olu Modibo ninnu ye joli suɲɛ a dɔw ko opération taxi kɛra Modibo waati de ko corruption de tun bɛ yen ko de y'a to k'o kɛra opération taxi jɔn de tun bɛ kɛ bɛɛ tun t'a jamana kɔnɔden kelenw ye o de kama n k'i ma n ko jɔn de Modibo kɛlɛ quoi bɛɛ t'a commerçant kelenw ye donc bɛɛ t'a commerçant kelenw ye k'a fɔ ko démocratie de nana démocratie ye jɔn ye dɛ Musa Tarawele ninnu wa Musa Tarawele tun b'a yɛrɛ bolo de ko n ko ale ka parti tun ye UDPM de ye Union démocratique du peuple malien jɔn ye démocratie ye donc Musa ta y'a ko mun de u bɛ fɛ ka mun fɔ de u bɛ fɛ ka fɔ ko Musa ka wagati ko sɛni tun tɛ yan u bɛ fɛ ka wagati ko namara tun tɛ yen ni sɛni tun tɛ ko namara tun tɛ yen kungo bɔra min fonctionnaire ka sarabala bɔra min Musa y'a fɔli min kɛ olu ɲɛna k'a fɔ ko cɛ a tɛ ka sara kalo 6 ko hali bi k'a bɛ baara la ko n'a y'a tɛ ka bila k'a bɛ ka dɔ sɔrɔ de n ko kun ye de ko a bɛ ka min sɔrɔ k'a bɛ k'o suɲɛ de donc an ye san joli de kɛ san 23 an y'o de kɛ suɲɛni degeli la en tant que fonctionnaire d'État o kɔfɛ ko dɔw nana tilekan dere fɛ c'est à dire que u bɛ Musa ko kɛlɛ ni Modibo ko kɛlɛ ni Alpha ko kɛlɛ ni démocratie ko kɛlɛ min na n'o de f'i ɲɛna depuis n ka kuma daminɛ quoi n ko n'i ye Mali débat sigi ni k'an tɛ bɔ quoi ka sababu kɛ fufɔ dɔrɔn de quoi a fɔ de Mamadu Jugani fɛ ko le pécitasisme le bavardage inintelligent i bɛ ka mun de fɔ tu dis quoi R Sabina e bolo ko film minnu bɛ ka bɔ Adama Darabo ka film bɛ yen nɔ ko Samu Tarawele u ka semaine dɔ tun bɛ kɛ ko semaine nationale des œuvres cinématographiques san dɔ la ne tun y'a présent ye mais an ni Gawusu an ni Adama Darabo sigira an n'a kumana a bɛ ka film ɲɛfɔ film in na a bɛ ka fɔ min na ko Musa Tarawele c'est à dire Samu Tarawele Musa Tarawele de ye mais olu film na suɲɛni ni yurugu minnu tun bɛ ka kɛ n ko Musa Tarawele ka fanga suɲɛni ni yurugu ko don wari Gima ninnu ka wari a bɛɛ t'o kelen de ye n'o Sabina n b'i hakili lajigin Docteur Sako ala ka hinɛ la san dɔ seli samɛ an taara an n'a ye baro daminɛ je crois 23h fo 2h du matin Sabina in hakili la a don a y'a jɔ a fana n'i y'a je bi a bɛ kɛ kabako ye yanni a bɛ fatu n ye dɔgɔkun 2 de kɛ chaque fois n b'a fɔ ko n b'a je mais n'i y'a lamɛn i tɛ se k'a je i b'a bila a kana kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko kɔrɔmatigɛli don n y'a bila
m'a faamu mais olu wagati sanu ni jamana tun bɛ ka nafolo tigɛ cogo min na docteur Sago ye problème min sɔrɔ o ni docteur Sago n'o ye Zumana Sago a ye mangoya min sɔrɔ a mangoya bɔra yɔrɔ jumɛn o bɛɛ démocrate nɔ yan ko démocrate jɔnni ko tɛ démocrate de jɔnni na Mali mara min ko k'ale tɛ démocrate ye k'o fɔ ne ye tan donc cɛ kelen fɔ na non cɛ kelen 200 bɛ mun m'o di ma cɛ kelen ni sera k'o fɔ cɛ bɛna Mali mara min ko k'ale tɛ démocrate cɛ kelen Mali kabakala Mali da cɛ kelen ma Mali mara min ko k'ale tɛ démocrate o cɛ ma sɔrɔ Mali kɔnɔ ala ma dugukolo in kan ala ma cɛ foyi bila k'a ye Mali mara ko ale nana bɔ a da ko je ne suis pas démocrate o cɛ tɛ yen o bɛ ka jɔn de wele ko démocrate ko démocrate nana Mali ci wa u b'aw bila o de kama u b'u bɔgɔ bila o baro kirikara kɔnɔ baro minnu da k'u ni jo foyi k'a la ka jamana ci dɔrɔn Musa nana san 23 o kuma de la yan san 23 fanga min binna o fanga kɛlɛli mais e y'a bin min kama o ɲana wa e y'a bin ka min to yen dɔ farala ɲuman kan wa dɔ bɔra juguman na wa kuma bɛ yen an filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ farafinna filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ hali bi o sujet kelen de b'an bolo a taa ni ka segin na ala ye mɔgɔ tɛ maloya ko a f'u ye ko ne de ko ten cɛ ma Mali mara muso ma Mali mara min ko k'ale tɛ démocrate o tɛ ten 200 bɛ n kɔ dɔ ko dɔ ka ban politique mɔgɔ jumɛn na mɔgɔ ma ban politique mɔgɔ la dɛ kuma gansan dɔrɔn de don ne m'o de f'i ɲɛna a ka d'a bɛɛ a ka fɔ k'ale fa ye ministre ye a ka d'a bɛɛ a ka fɔ k'ale fa ye député ye ou bien k'a mɔkɛ ye ou bien k'a kɔrɔkɛ ye bɛɛ ban politique mɔgɔ la cogo di a ka d'a bɛɛ a ka fɔ k'ale dɔgɔmuso de ye maire ye ou bien k'a kɔrɔmuso de ye maire ye ou bien a ka ba maire ye ka ban politique mɔgɔ la jɔn nana politique mɔgɔ la jɔn ma belebele tɔ t'an fɛ bi e ma a belebele tɔ minnu cira mɔgɔw ko k'a ɲɛna mɔgɔ jumɛn an b'a fɔ jamanakɔnɔden fan jamanadenw fan jumɛn n'a kun ɲɛna a sera cili la dɛ ni fanba don a sera cili la n'i ko k'i b'a dilan bi e tɛ place sɔrɔ olu ɲɛ yɛrɛ e tɛ place sɔrɔ a la yɛrɛ kɛmɛ ko minnu ko k'a cili a ɲɛna dɛ k'olu tɛ politique la n'i ko k'i b'a dilan bi e tɛ place sɔrɔ olu kɔrɔ o de ye kuma ye wa mɔgɔw ka mɔnikɔrɔ min kan ni c'est pas possible quoi ne mɔnikɔrɔ min kan minnu kan bɛ k'a ɲɛna olu de tun bɛ kulela a parti nɔfɛ yan a parti ɲɛmɔgɔw nɔfɛ yan olu tun bɛ kulela a parti kɔnɔ olu de tun y'a parti délégué ye olu de tun y'a parti n t'a dɔn section président section fɛnw kɛ kɛra ye e bɛ mɔgɔ b'olu ka kuma la nɔ han min ye tɔw ka kuma cakapa foyi fɔ ne ma mɔgɔ ye min ko k'a cɛli ɲɛna o an mana nin fɛn ni suɲɛli tɛ mana nin f'u ye k'an ka jamana ayi ne ko ne ma fɔ n ko o ma fɔ ne ko ne ma mɔgɔ de ye quoi parce que kuma minnu bɛ ka fɔ jɔn parce que e bɛ ka jɔn tɔgɔ fɔ n'a kun ɲɛna c'est-à-dire que fɛn dɔ de bɛ yen nɔ olu tɛ fili quoi ni fɛnw de don parce que c'est des sujets an bɔra minnu kɔnɔ a mɛnna quoi mais n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna y'a ma ne bɛ insister nin kuma ninnu kan dɔrɔn o de ye wane hadamaden wane i ka fɔta la wane i ka kɛta wane hadamaden la conscience le niveau de conscience politique ne bɛ fɛ ka baara kɛ n'o de ye ni mɔgɔ b'o de la quoi mɔgɔninfin ka bɔ an bɛ yɛrɛ sɔsɔ fu de kɔnɔ quoi yɛrɛ sɔsɔ fu parce que minnu b'a la a cira olu mɔgɔ kelen de b'a la ni gɛlɛya filɛ jamana kan ni gɛlɛya filɛ jamana kan mɔgɔ si tɛ ka foyi kɛ ale t'a kalama ko parti créé dɛ ko pour que mɔgɔw ka se ka ko kɛ ne bɛ fɛ ka mun de fɔ parti créé de kama pour que mɔgɔw ka se ka ko kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan a kuma da ka se ka mɛn tɔnw créé o de kama mais n'u ci aw tɛ se ka kuma i bɛ kuma ni jɔn tɔgɔ ye i bɛ kuma bɛɛ bɛ se ka kuma kɛ mais fanga jumɛn de b'a la mɔgɔ caman ka kuma réseau kan mɔgɔ bɛ ka kuma médiaw kan mais ne ko i ma n ko kuma ninnu fanga ka dɔgɔ masqué parce que c'est pas organisé organisation foyi t'a kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ne bɛ ka kuma k'i bolo ka kuma jaabi organisation b'olu bolo de des gens armés des gens non armés a b'u bolo de e bɛ ka kuma foyi t'e bolo e bolo k'a fɔ ko ne yɛrɛ wolo ko kun tora ko an bɛ k'an sigi k'a fɔ an bɛ ka kuma ten ko a tun bɛ ko dɔ dilan tɛ foyi dilan fɛn tɛ dilan donc n'i ye e faamu e yɛrɛ bolo ko mara kɛcogo ɲuman yɛrɛ ni démocratie sira de débat la ka diɲɛ da fɛn dɔ de bɛ yen mara bɛɛ laɲini c'est à dire que i bɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ de fɔ a la
sinon mara bɛɛ laɲini ye ko jamana kɔnɔdenw n'enfant i b'a faamu mais si wɛrɛ de bɛ se ka don a kɔnɔ i ka ko kɛcogo sinon n'i ye sɔn kɛra i ka mara ma a bɛ yira k'a fɔ k'i bɛ ka mɔgɔ minnu mara k'olu jara n'a ye démocratie o dɔrɔn de fɔ maintenant ale danfara ni tɔw danfara nana kɛ min ye c'est que a bɛ bɔ a tɛ kɛ bonda kelen na bilen démocratie danfara dɔ kɔrɔ ye sinon a laɲini ye mɔgɔw ka ji sɔrɔ mɔgɔw ka balo sɔrɔ mɔgɔw ka kalan sɔrɔ mɔgɔw ka kɛnɛya sɔrɔ mori kama mori ninnu ka wagati kalan tun ye fu ye wa kɛnɛya yɛrɛ tun ye fu ye kɛnɛya i bɛ furakɛ fu de mori ka wagati i bɛ furakɛ fu de wa ni tun tilala ekɔli la fɛnɛ ne tun taa concours t'a la dɛ i bɛ kɛ fonction publique ni tilala kalan dɔrɔn i bɛ taa baara daminɛ dɛ Musa de ka wagati o jɔra en 1980 programme d'ajustement structurel nalen o laɲini kɛra mun ye sisan ko ka musakaw bɔ jamana kun kan k'a bila anw kun kan n'o y'an jamana kɔnɔdenw ye an ka kalan musakaw n'an ka kɛnɛya musakaw n'an ka baarako n'an ka ɲɛnɛmaya musakaw ko k'a bila an kun kan awɔ kɛ o de kama o y'a fɔ ma ko les compressés ka mɔgɔ 56,000 k'u sɛrɛntɛ ka bɔ forobacaw kɔnɔ 91 kɔfɛ les volontaires les partants volontaires à la retraite fɛnɛ nana kɛ cogo mais y'a sɔrɔ a daminɛna Musa ka wagati o programme d'ajustement structurel de b'an bolo ale bi o de kama Musa ko Alpha ko c'est pour que minnu bɛ k'a fɔ ko o fɛn ɲɛna non parce que ko kɛnyɛrɛye ka don ba la non Alpha ko kɛnyɛrɛye ba donni ba la tɛ dɛ Alpha m'o fɔ dɛ Alpha ko de ko u nana kɛ ni kɛnyɛrɛye donni ba la tɔgɔ de ye au nom de la privatisation Alpha ko tɛ dɛ k'u nana kɛ n'a tɔgɔ de ye mais ko kun tɛ dɛ Alpha nana sɔrɔ a baara kɛ ɲɔgɔn kan Alpha nana sɔrɔ a bɛ sen na a fana ta k'a la mais ale bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ko laɲini kun tɛ ko ka kɛnyɛrɛye don ba la ye k'a laɲini kun ye ka jamana la fɛkɛya de an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a la Alpha ye min fɔ a la ka jugu an ta ye a ko au nom de la privatisation ils nous ont poussé à brader à liquider nos sociétés et entreprises d'État Alpha de y'a fɔ nin ta k'o de kɛra minnu nana an Francini FMI ni Banque mondiale olu minnu nana an don nin kɔnɔ n'an y'a sɔrɔ tiɲɛ ka bɔ kabi Musa ka waati donc a kɔlɔlɔ kɛra min ye ko Alpha ko k'a kɔlɔlɔ kɛra min ye l'affaiblissement de l'action publique ko sisan fanga jamana kun kan ka se k'a jɔ ni min ye ka se k'a ka kow don ba la kow tilala jamana na Alpha de b'a fɔ tan donc minnu bɛ k'a fɔ ko c'était une bonne politique de privatisation pour le développement des secteurs privés, je sais pas quoi là. Enfin, pour liquidation de Kounou, affaiblissement de l'action publique de Kounou. Nous avons un moment. Donc, bila mi fiedro, ni jamana bɛ ni ɲɔgɔn na si gɛlɛya kɔnɔ ka kuma kan ka sanuya de. Hakili kan ka jɔ ko sɛbɛmaw di kan. Parce qu'il a dit que c'est la connaissance qui conduit à l'action. L'onia de wolo, hein, ko wale là. Ni l'onia te wale. Mais ni wakati manake quoi li bien ben et a reformé mako l'étourderie, défaut de bon sens. Qu'on aura chocolé. Piscitasisme, baradage inintelligent. Comment avec la forme ni tani na. Che oti demana jo. Nani yani ka mado fo mamu nga chida walma mawya ni mamu na politique na e ba do ni ro le ba famu ko mali kono ya hein ibe commerçant chamanye opérateur économique chama commerçant chama mako de suruma ka fuye kana ko do politique la ko parce que minando abe mo bolo munu kele no ka rocha to wayra ka fo ko mali mi politique do pardon mais à la fin, je mambo, à Famba. On est politique, c'est mal là. On est politique, moi, c'est mal là. Tu sais que j'ai été candidat à 2 reprises. Moura la main, il a 2019, je crois. 2019, c'est 2013, c'est pour mieux connaître le Malien. Oui. Où donner? Et vous donc tu vous demandez vous donc chou ni clé na tiena mamu mbolo bita du kané chou ni clé mamu mbe chou ani clé
u b'i da la tan politique kilegan fɛ dere mɔgɔ dɔ ka 400 kama dɛ a bɛ taa fara o kan n'o campagne wagati tɛmɛna tugun a bɛna ta d'accord la tugun ana ka degun f'i ye awɔ a b'a fɔ e de ye a b'a dɔn k'a bɛ fɔ e de ye o mais o tile kelen 400 kama a bɛ taa n'o ye moi en tant que politique la ne ye mun de kɛ pour que k'ale kiti n bɛ se ka mun de kɛ k'ale b'o cogo la mina 2020 mais plutôt 2019 mais 2018 ouais 2019 an nana an ye député ɲini inala bugu mun si kelen oui an y'a ɲini mais c'était encore pour mieux connaître le Malien o kuma minnu fɔ cɛ min f'i ɲɛna n'i donna fɛn ninnu kɔnɔ i bɛ tigɛ i tante ni i tonton caman ni grand frère caman na wala ye dɔrɔmɛ 200 nɔfɛ min bɛ si na u bɛ ban ka bɔ de dɔrɔmɛ 200 ma ka taa sɔrɔ u y'i ka 200 caman dun dɛ tu vois ils sont comme ça quoi tu penses que politique mɔgɔ de bɛ se k'o falen ti non il faut une révolution il faut que jeunesse ka conscience sɔrɔ a yɛrɛ ye ka dɔn k'a fɔ k'a ti laban kɔ ne bɛ ka kuma fɔ tan c'est parce que m'a dɔn je suis passé par là m'o dɔn n'o ka ɲini ne fɛ k'i kan bɔ de la oui a ɲinina ne fɛ ko ne ka n kan bɔ de parce que ni ne tun b'an kan bɔ a wagati a tun bɛ lagosi de se ne yɛrɛ kuma parce que a k'a fɔ an bɛ ka min yira mɔgɔw sɔnnen don o de ma mais maa minnu sɔnnen don o ma olu maaw yɛrɛ kɛlen don Mali de fɛ a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali kɔ kan donc n'i ta o popularité fɛ i tɛ bɔ i tɛ taa est ce que maa minnu sɔnnen don an ye olu yɛrɛ kɛlen don Mali fɛ n'i ka commune ta sisan i ka commune kɔnɔ o mɔgɔ joli yɛrɛ b'a kalama k'e bɛ yen kelen olu minnu b'a kalama k'olu bɛ olu joli de sɔnnen don c'est vrai i bɛ ka min fɔ i bɛ k'a fɔ kɛ i bɛ k'a fɔ baro sira fɛ o sɔnnen don a ma mais a kana a ka baara daminɛ i bɛ cɛ joli de sɔrɔ o kunna i bɛ muso joli de sɔrɔ o kunna mais pourtant u b'i lamɛn u sɔnnen don ye u b'a dɔn fana i bɛ ka min fɔ o de y'a taawili dɛ mais min f'i ɲɛna n'a sera 400 minɛ yɔrɔ ma u bɛ 400 sɔrɔ yɔrɔ min na o bɛ yen sinon bɛɛ bɛ église walima misiri ani n t'a dɔn misiri so tɔ ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais misiri bɛ don fu église bɛ don fu wari bɛ sara ka don yɔrɔ dɔ la wari bɛ sara ka don yɔrɔ min na an ka cɛ min f'i ɲɛna o tigilamɔgɔ ni misiri alimami olu ka sɔrɔ ka kelen ne b'a ɲɛna sɔrɔ tɛ kelen dɛ c'est ça c'est le choix et les élections c'est le choix. Ils ont fait le choix de suivre n'importe quoi. Tu peux rien, c'est la démocratie. Mais quand tu as d'abord pour dire qu'on est galonné, ne me tcharofi. Où c'est la mienne? Je l'ai connu en 2004. Poulot. Mais Poulot donne toujours des effets. Mais il y a sur le stade malien de Bamako, stade malien de Sikasso. À Kera Kabe 1963. Malien nana. J'ai dit qu'on nana u dɛsɛlen k'a ɲini k'a d'ale ma o san kelen o yɛlɛla ka taa première division donc mɔgɔ bɛ se ka k'u dilan première division na ka football final fana ta awɔ o kɛra a nalen san kelen kɔnɔ o de kama député muso dɔ ta yen o san kelen kɔnɔ on n'a pas ça, il faut une élection partielle. Nous, élection foroba côté, mais du élection kakeni, il y aura d'autres députés. Mais du moro notable du tout, chorba musorba de tara fragan ka foka kanakuwa député. Tu vois le dans la politique on a tenu. Pour dans la politique on a tenu, sur la politique moro on mais avec la politique on donne mais on sera mamu numelo ko desebo lula olu demi ma bolo kala be moko keme sababo. Mɔgɔ 100 o dalen b'a kɔ la a b'u kalan fu o y'a sɔrɔ a tɛ foyi kalama politique la data la yɛrɛ a da foyi t'a la mais n'i y'ale ka i parcours jateminɛ a n'a kɔrɔmuso a n'a dɔgɔnin u ka ɔkɔlita sira la ɔkɔlita sira janya kama u fatura sira kan
abalmo atwara are bi kilomita holla aga holne aga dugu che 8 km awo chien flagué clé là moi je l'ai connu en 2004 quand je suis dans fait aga yoro do langulo no tume ora langulo projet do kume ko aprofa kumene donc antuma fo wakati mina be kan héberger ko hôtel aprofa mali ko na mama be no ko be politique la mo ka do ko ni ma intéressé mi nga nyana me ala so tere mais ici yere mo wara sababu la mi se ka munu soro kenema pour que kasi ka nyana ma nyafo non nous donnons politique ko no chuko de la kana fo parti sigi mais pour la parti sigi sur la chuko jumana mais ali tara kana ke député ya ni be kenema e bolo ko mino tew parce que bolo ki se ka min ke se ka ke o parce que jama ko chuko de oh jama ko chuko de jama na demu non kan ka ke kenema ka se ka to député ka barake sono oh lu jama na demu kelo ne sikile no tugu ko lu député kelo la fasaye député munu fele kan se ka to pour que ministre ka baraka olu député kelen sigelo ministre la fasalla jamana do munu kan se ka to nyemoko ka sara jelen ta ka ta olu jamana do kelen fele sigelo la fasalla galon gaye ngami tini o sego cheni o jamana chili da mo ko to de ki politique mo mais pour le parti kira to ne ko deme mais on na ka fo mais che jani ma matériel soro o fele ko no et min na lendo ki bi feka keka nya et ka taw parce que i kilin ka voix i kilin da ka doron jamana den fa basi lendo ni mi keme flasoro ni tra kem nandi dugutuguma ka keme fladal mamuma wa jangene kay ya jangene ko ni alhamdulillah siko comme na fa jangene siko yo moi je te continue faut parler à mo boy te continue ou beba nyedo mo ko kan na gere ko sinon a chité item micro jo malen chi dena ka be mi fina politique la ka be mi fina démocratie la ki ba foko no ko aba beba do boy chini ka micro to tarke gribu do ni ka dam la ite che fo soro ko mi tanye fina ko politique kan ga ketare fanga kan neke député kan neke ministre kan neke malen beba do le mali a be micro to tarke chini musa fle musa tagara mali mti aka chini ika kushi be touché beba nye fina beba do mais oti fa ka kere a baigné de non conférence au Tifa Kakera Moudon et Blogo Bundu. Ils ne sont pas innocents. Ils ne sont pas un peuple innocent. Donc, on a nous de la politique qu'on a dit là-dedans. On a un chiché, Jolibe Malikona. Mais moi, quand je sais que ce qui va sur un RB de politique qu'on a dit la ennemi, aller à la demande du peuple. Jamanato reka la yini. Nous y a yini qui a douala. Au lieu de se recoiffer qui blaka barangue parce que on a une coach maman parce que tu commences à belébéler mieux follow sans de la migela sans de bofanti ultimo va mo sans est gelati ultimo tu mo 600 nous réfléchissons à politique mo te mo 600 mais il me faut ça chiffre mon na do paramo t-shirt c'est au te mo 600 mimi china min sanendo re sanendo de mo 600 parce que le monde nous flâne ou beta effet que cousin né ou sang ou beta dorefé ta dorefé ce sont des prostituées lu yo mo de bu chunchuni politique bu chuni mi ngere politique mo ba do lo mo hein olu non parce que nous dans politique mo ko na politique mo ko jolle be mimbo ko kele no bo kele ko lu fene kele politique politique mo do fone na mingo kalte saninge ko mi kele no go de saninge go mi kele de kele to do shanti buti sharadu ya ira ka foko ni sona ka sanki kamne ko ni mi saninge ko kamne on la kele ka do nyime ko ola on jeune de la franyon ga do nyime ka foko ni parti mun me mo 50 ou ka kola ayoka on nyama na do nyoka dugu munu sera ko kew fe no lu dugu mo sera ko député sera munu sera ko joyo ça ment pas jamu regarder là quoi j'ai été candidat plusieurs fois je connais ce que le malin dit madon wallahi
Sigala Québec la Kababa Jamanati. Il n'est pas politique. Politique moi je suis comme ça, il y a un majoré, penalache, dampezoro, moudon. Politique moi je suis militant formé. Politique moi militant formé, pas politique moi nous les gens héréditaires. Malade de vous former. Politique moi nous, politique moi nous à la chilonia. Politique moi héréditaire. Pour le minflé né en fin d'année, mine dans la politique, il a été formé par qui? Un innocent qui vient dans la politique, qui s'est imposé. Mais mouillé galère dans la barre. Mais j'aimerais dire que nous avons allé de sous ta cafocable, nous avons barré, on le galère de Gavara. Politique, qui c'est moi là? Ismaël Flynn avec un ami, mais c'est qui? Mais on y est au Lucigano. Cafoko a Jamana Bobo Ladron, au Teco, voté mine dans la gante au donné. Adamne muni ma fama ibe gari an sara makoro ne be kan sara ani ya ga galle bolo bi ñogom bolo ami ya fe ay terror soudé mi jam e bolo ko ministre de ko fo député ko ko fo ko d'état ko fo ko le simple citoyen auditeur ni go fara do sa ko sara le no le document man no fo e bolo ko yere wolo sigara gela munu sur l'enfer kuma munu tume ka fama to ci munu naranga politique mo to ci de munu ministre du même kuma na député du même kuma na c'est vrai il a contrat pour do fama mais il a kuma soro male mamundanga ha ali ka fa nga assemblée kero ngache ha sega mana be ko kabako demeti joye foi be burjadi bi keledi wo kala ji di ka dese pep ni bi ki ministre soro sama soro yando bi nga français soro ba go yele wo c'est pourquoi comment là attends il est chili fene kusara o parce que auto beaucoup pour reposer ma reposer dans le plan toi il y a un ton ka chien a ko tout et c'est bichu c'est bichu mais toi tu l'as mais akna tout obi mais ay serment minke serment inte doreo c'est que ame fanga deme ote ka fanga la kana oh c'est bichu Shuka kalenga ngoni ngaje sa ko fe si kalenga mais si jamana dema fene ngoni ko tonga si be ngasi parce que do bo misalu fo ko ni tra bi so dan no tonti fo ti mo barari jamana do bo misal di olu kalane muni on to lu kala olu siri dala rewe subhanallah jawa te tonga ke figa de bana deme e va que tu de am ga jamana deme tane ke mais deme mi taro jo e fle gansi ka kuma mu fongo an toni me mun ma placer nga mais est-ce que ça vous la bi kan si ka baro bote no wona ka dawe mais e bi mo chama e video mane ala ka bugo mo fa franyo nga ba mais puta u bolo la menen do re la menen fuite e bi ka mingere o ga di male ko ki bla kuma mu bay no na baro banza mimi ka kuma watse ka kuma kan foi placinga mimi ka la me o ka la me oe je karna me no embe atse ka foi blaga singa ka kuma ina por te se ka for placinga ita do ku ila me te fika pa ki la placinga yere ne ka na ore do ba sere yere ne na wallahi ba je de ko de boru ban sa ne ka ni male yisi ki film tourner la he abita ya fe ay doket la ti mola kalgen aba no ga abora na che ngui fina ngo kalenga shuka kalenga te shubolo che kalenga me bisi ki seninge me mo ko me mina man ron quoi kono ko jele ni bi fo si sa ma chama ba fo commandant ta chef aba commandant me do la ko fi bi ala da fi ko da dama ko ni mo tra fi aba ko al shawa pi tu faina ba faina de me ni faina bina amai malire de ma o de me pour sabla kale do le kilo o beti ni tara su ga so mai ni ngan mala mo beti na oui c'est que c'est niveau kele kono quoi il va te garder ici là c'est comme un flèche à mingani de me doro ka juma ko ndum blo ka mi fam o de me quoi mais ne ale kunte kasula est-ce que aka de me pna dan ndron folma
non n'a bɛ kaso la a ka dɛmɛ bɛ da yɔrɔ min na i bɛ da yen de ni tɔn cilen don dɛmɛ bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ da yen de ni an bɛɛ bɛ ten fɛnw tɛ yen dɛmɛ ye fɛn dɔ de ye a kan ka se ka nɔ de bɔ mais n'a ma nɔ bɔ c'est que balan dɔ de bɛ yen nɔ balan min bɛ yen o de bɛ bɔ yen o de bɛ nɔgɔya kɛ quoi sinon n'ale ka dɛmɛ tora est-ce que aw tun bɛ kɛlɛ mais est-ce que aw faamuna est-ce que mɔgɔw y'aw faamu non an faamuna yɛrɛ yɛrɛ de aw faamuna an faamuna mais fɛn dɔ de bɛ yen fo mɔgɔw k'u hakili to o de la quoi an ma kɛlɛ mɔgɔ si fɛ Mali kɔnɔ yan fanbɛla nɔ kan aw kɛlɛla mun na tabiya dɔ de b'an ka jamana kɔnɔ yan o de ye ko n'i y'a kɛ faso ye ko danga b'i kɔ i bɛ kɛlɛ o de kama o de don an y'o sɔrɔ yan e ni Modibo Keyita ka livre la mun na Modibo Keyita le un destin n'i ye nin kalan i b'a faamu bɛɛ sera ha anw kɛlɛla de ko mangana de mamane o tɔ ye n'i ye ko kɛlɛ de i bɛ ka kɛlɛ ko parce que i bɛ ka fɛn min kɛ a bɛ kanu kun bɔ a bɛ waso kun bɔ i bɛ ka kɛlɛ o de kama donc i faamuna non bien sûr que oui kuma wɛrɛ tun tɛ yen ko ka kɛlɛ ban ko ka jeli bɔn jɔ i bɛ kɛlɛ o kama mun na i bɛ kɛlɛ o kama parce que ni jeli bɔnna han que e y'o jɔ k'i bɛna tanu ko ngana mamande e n'o sɔrɔ yan o bɛ fɔ nin jamana in kɔnɔ sinon k'a fɔ ko i m'a faamu o tɛ tiɲɛ parce que foyi ma kɛ min ma ɲɛfɔ deguliko de tun b'a la yɛrɛwolo n ko tɔn min don a ka assemblée tun bɛ kɛ ni micro de ye o de kama ne ko tɔn n ko lebu t'a la o assemblée bɛ kɛ ni micro de ye mɔgɔ minnu taara n k'u taara parce que u y'a faamu de mais a yɛrɛ ko yɛrɛ a ko cɛ kumabaw dɔw bɛ yen nɔ minnu tun b'a ko yɛrɛ caman dogo bila olu yɛrɛ dɔ b'u fɛ yan u cun aw bɛ ka kɛ cogo di a b'a fɔ cogo di a ka taa n'u tɛrɛ b'u kɔnɔ ne faamubala de ye kelen mɔgɔw b'u ni ɲɔgɔn de ka ca bɛɛ faamuna desɔn ninnu bɛɛ faamuna waati bɛ k'i gɛrɛ an y'a ye ko tɛmɛn'o la i ye wulikajɔ belebele kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye Sitakili ale maire fɔlɔ ma n'o ye Alifusi ni Siso i b'a ye k'a fɔ bi bi in na kɔni san duuru kɔfɛ kaso la a ye bɔda sɔrɔ i bɛ se ka mun ɲɛfɔ a la parce que mɔgɔ caman yɛrɛ ye affaire in dɔn Sitakili ye affaire mɔgɔ caman y'a dɔn hakili la i ni dɔw bɛna ka débat kɛ yan nɔ don tɛmɛn'o la a tigi ma ye n'a ɲɔgɔn caman nka i ye jɛmukan caman fɛnɛ d'a kan pour que a bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ. I b'a dɔn ko bon i b'a dɔn ko an fɛnɛ an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nin fɛnɛ nɔ b'a la dɛ i b'a fɔli min kɛ ko kirikala tile i ye cɛw fɔli ye dɔw ma n zara de ye c'est pas bon dɛ. jamana tɛ jɔ ni kiri tɛ o mais pourtant maliden fanba mɔgɔ foyi tɛ kiri la fana sera nin ma wagati min na n b'o f'i ɲɛna dɛ n b'o f'i ye dɛ maliden mɔgɔ foyi t'a la kalanko kɛnɛyako baarako cɛ si ma se ka malidenw mobiliser olu ko ninnu na ko ka a tɛ yen o mɔgɔ t'a la yɛrɛ de ni maliyɛn mobiliser len dɔrɔn diinɛko kɛlɛ dɔ nana ou politiko kɛlɛ dɔ nana n'o ye jɔyɔrɔko kɛlɛ an ka fɔ ten jɔyɔrɔko kɛlɛ de nana sinon à part ça jɔyɔrɔ in kan ka sɔrɔ fɛn min kama an mɔgɔ foyi t'a la n b'o f'i ye dɛ n y'a ye an m'an da don Sitakili maire ni sariya ko ni fɛnw na parce que jamana ɲɛta yɛrɛ bɛ dɔn olu ko ninnu de fɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛta a bɛ dɔn olu ko ninnu de fɛ Sitakili maire an y'a ka ko enquête kɛ k'an bolo da sɛbɛnw kan sɛbɛn minnu nɔ kan a fɔra ko miliyari 2 ani dɔɔnin ko de tunna nɔ kan mais a ye plainte min sɔrɔ dɛ a y'o sɔrɔ ka taa sɔrɔ a ma kɛ maire fɔlɔ yɛrɛ o plainte sɔrɔla min tun ye maire ye o ka tile 7 saraka bɔ don de a ye plainte sɔrɔ o don de o mɔgɔ 8 de ko mɔgɔ 4 bila la 4 tora kaso la o 4 na 1 fatura olu 3 de tora yen olu 3 minnu tora yen 4 minnu bila la olu 4 dɔ de tun ko k'a bɛna débat kɛ ni ne pour que k'a jira k'a fɔ ko plainte min b'olu kun ko tiɲɛ don i tɛ fɛ ka n da don histoire bɛɛ la wagati koron kama mais kabako nana kɛ min ye jugement yɛrɛ kɛ don procureur général ko tiɲɛ yɛrɛ la ko minɛkun t'a la baisse de tension la o bɛ tɛmɛ o micro kɔni tɛ tigɛ ka n'o to kuma na o ayi kana foyi
ngoro ba famu ko ame kuma munna sa ga giru tinto donc c'est ça au cas pour que je ne la ini rego mais il va donc afra mais ya ira ka foko war matun mais amna mi ngoro ko marché min dira mairie korofe ko marché dira ale dogoni ne ma quoi mais baro ale be konane wakati mina hein wa sura a dogoni fene kirike o kiri da jara dogonna o kiri kara munno kan ko ay marché min kene ni mairie maka war dire ay mairie kiri de pour que mairie ka war di ka kala ka duma je dara faraka ale koreke konane ra ko mairie kono mi meno ko o marché di dogoni ma banu ba ay esi banu ma c'était que le mérite me kaso mina kaso sur la mine noka o de ko mairie min fatura o que la marché min dira dogoni mare ko marché re kabina fo bon balma ko na kono quoi mais wa so le rete mairie de ma kum na ka warde du na borola ka fo ko marché min dira dogoni ma ale de ka konna ne wakati mina de o kola asro ale dogoni fene be ka gagne pour cela dogoni fene seminar du médicament deveni fene aso war masara folo ere deveni fone na semaine médicament ale be ka konna ne ko marché min dira dogoni ma de hein o wakati kele dogoni fene be ka jamana bla jamana kale ka hage nyini miri faga dam million tan wolon nan don wa million tan woron don ko kasore bana shi ditene ko karne sire ko de yana mo déchet maîtriser orika mama don na mi ngono be na de ngono orika ma nego ngi boko sikile rozo sa fe ibi bondo fo ibi boye ka tigara fu pura ay mi so kuma na ko ni mawri abi ko nu bakki kafo ni jorda be maga jamana ko la ni jorda mani boro fu mani boro doro tisi kuma mgu ba folay ni be den dolo lu ka kule ko muso fla pour mono ou aller chez ko seri kake che kele nguna wa igala jibo ikashira ka furu jama ifurle ibi kashila sida fara ibi kashila ega kashi korajo ni ko kiba furu sa be kashitu amor la mia ka na fa ko mate ka fu mo ku ke ko wati je ko temna wati bana de wati bana alaka hinana ya rabbi alaka na anu mingo na nganche sire kuma chama bolo ga ma chama patagi chinga chena mani ngari kida chena ni da ma kanake wi warcia no mo warce wudu ga ngali kirna muna c'est un on a mobile flare là jama kele no ga robe la bo bunu bora fe olu be do bo olu ma foy bo olu be foy bo ko ga ngali kunu bi faka jabi bi wakati were san ama jabo la che parce que amal no ne che ink me roj me foli dia o che ni be feno la ni me kurne versi na tu ne kasi ke jume nia mo be na no mutu bullo aba do ma wala shirata di mutu kam bi shiram na dengene ala ka jamana kishi ya rabbi mi do ke ala ka hine sama jasila ben me kasula ala ka ni mamboka dama sama so ale ka kaso abike kaso biki bulu kaso kona kaso re quoi parce que dusku mini abana ka feno ka faso e obi do kaso do kono on ekle ka tire soro ko bana no nyonche jamoni findeni bayna ka kla ka yo wakati korna na janjo be sina ile ka jatila ko ngasi ka femu kumbe mais biolu ka kay c'est les boulots sur les avec un kaso qui boulot kaso flade je suis passé par là aussi yengene me kuma chama fa avec exemple ala wi ranna de ni bu ko chama fo ni no yaay ala ya ranna de ni tana afia quoi ni tana afia yengene ma yengo
an ka musokɔrɔba min ni a fatura k'an to kaso la min i don kalan na ka kɔlɔbɛ kɛ k'i kalan f'i nana sa i yɛrɛ bɛ k'o ta wagati min na i bɛ k'o furakɛ san 5 furakɛli mun na ti ban parce que mɔgɔkɔrɔba furakɛli de don ko ja ɲɔgɔnna furakɛli de don i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn faamu kuma ni taa ni ka seginw furakɛliw de dɔrɔn de don kana o ka fatuli kɛ ka taa sɔrɔ i yɛrɛ tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ fatu wagati min na o y'a sɔrɔ o yɛrɛ kunna sirilen don i ka ko la parce que o y'a sɔrɔ lagaleba jugu bɛ kuma jugu ni fɛnw na tu vois un peu cɛ min bɛ f'i ɲɛna ala kana nin dimi hali a dimi dɔ bɛ yen nɔ i tɛ ala deli yɛrɛ ala k'a da i jugu kan jango in ye donc an b'a deli dɔrɔn an ka nin bɛɛ to kɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma ka ɲini ala fɛ nin bɛɛ tolen kɔfɛ ala ka sɔn k'a jɔ an ka jamana ye k'an yɛrɛ lakana ka jamana in den sɛbɛnw kɛ ka ɲɔgɔn minɛ parce que ɲɛ b'a la kewele kɛ bɛ fɛ k'an gɛn mais kuma ka d'a yɛrɛ ye quoi mais tanko fɛnɛ don quoi mais an tatɔ don solution t'a la mais i bɛ ni bɔ kuma na ni min ye dɔrɔn i b'a ye tiɲɛnikɛlaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ tiɲɛ mais minnu kan bɛ k'olu bɛ a ɲa jangina olu bɛ ka dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan cɛ o ma nɔgɔn dɛ ala dun ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ sinon karamɔgɔ b'a fɔ ɲɛna ko ala ko silamɛw ka duwawu ko silamɛw ka se ko ye duwawu ye ka ko nata yɛrɛ duwawu ye ka ko nata yɛrɛ mais ala ko min ka bon ni duwawu ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn minɛ bɔ a ye ɲɔgɔn minɛ bɔ duwawu ka ɲi dɛ mais a ye ɲɔgɔn minɛ wa n'a bɛ duwawu kɛ a ye duwawu kɛ ɲɔgɔn minɛ kan mais dɔw tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn minɛ kan ka taa sɔrɔ i bɛ ka duwawu min yɛrɛ kɛ parce que o fɛnɛ problème b'an ka jamana kɔnɔ i bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka duwawu kɛ mais a bɛ ka duwawu kɛ fɛn min nɔ kan i b'a kalama k'a t'o fɛnɛ fɛ yan a t'a fɛ dɛ o ye ka juguya k'i yɛrɛ la yɛrɛ an ka ɲɛnɛmaya b'o de kɔnɔ dɛ e bolo ko an cɛ b'a fɔ ko ala k'an sɔn muso ɲuman na ko cɛ bɛ muso ɲuman cɛ min bɛ muso ɲuman fɛ o man ca dɛ muso b'a fɔ ko ala k'an sɔn cɛ ɲuman na e bolo ko cɛ ɲuman ma nɔgɔn dɛ c'est pas facile dɛ muso ɲuman c'est pas facile an t'a fɛ koyi an t'a fɛ dɛ an bɛ min fɛ o ye parce que choix t'an na an bɛ min kɔnɔ bi an bɛ min kɔnɔ sini an bɛ min kɔnɔ sini o tɛ kelen donc finalement an ka duwawu ninnu bɔn k'a fa ni nafa t'a la parce que n'i ko muso ɲuman ma k'a tilennen yan n'i ko cɛ ɲuman ma k'a tilennen yan ayiwa baasi tɛ mɔgɔninfin tilennen fɛ sigi de ka nɔgɔn pas facile hein an ka bɛ taa bila yan